Akateli, Achekai, Anokai. Ibe om nanani wa ibe om nanani anduye. Nyokote nyokomanda andilula, c'est de la qualité. Nyokote nyokomanda andilula, c'est le numéro 1. Sokononala, abe mana, halikene malala, abe mana ke. Ukasi manko, c'est recommandé. Ukasi manko, c'est de la qualité. Andi paratelima, chenyuma, songoda matemedia. Andi paratelima, telima, wadaka di tro. Sojo la fiera, pentiri ke la fiera. Ibe om nanani here, mali ho severa. Andu intérieur, indox, andu extérieur, exdox. Songoda matemedia do, anisi mankol. Apara no kanyine, abeja teliala, abika so nuya, songoda matemedia. Bara no kanyi, ibi bara no kanyi. Sogo no tani kene mata, abara no kanyi. Ibi om, ibi om, ibi om, ibi om, ibi om, ibi om, ibi om. Jamanaden mun ka baara bɛnnen don gafe feere ma ko olu bɛ se k'u ka baara nafa sɔrɔ cogo di waati la gafe kalan tɛ maaw fɛla ko ye aw bɛna jaabi sɔrɔ ni ɲininkali na an ka nin kunnafoniya ninnu senfɛ sunkalo ye waati kɛrɛnkɛrɛnlen de ye alabato ale ni ɲumanya wale caman bɛ kɛ waati min na nka o kɛrɛfɛ min ye suntigɛfɛnw ye ko olu fɛnɛ feereli bɛ cari kosɛbɛ nin waati in de la aw bɛna ɲɛfɔli sɔrɔ a kan ka bɔ Umaru Sisoko ale ni Musa Ɲangi yɔrɔ. An balimaw ni de an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛ ni bi juma ye février kalo tile 20 san 2026 an b'a fɔ ko aw bisimila Advance TV ale ye jabaraniso sanfɛla la tele min kɛlen don ka paraɲɛ caman bila ani tele tɔw ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ an tun ye a fɔ aw ye cogo min na ɲininkali ale kɛlen don cogo jumɛn de la maa mun ka baara ɲɛsinen don gafe feere ma olu bɛ se k'u ka baara tɔnɔma bɔ cogo di waati la waati min ni gafe kalan tɛ maaw fɛla koba ye ni ɲininkali in ka se ka jaabi sɔrɔ a la anw ka ɲininikɛlaw olu ye wulikajɔw kɛ u ye minnu sɔrɔ aw ni ne an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ. An ka jamana kɔnɔ jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko gafe kalan ale donnen tɛ ba la kosɛbɛ minnu ka baara bɛnnen don gafe feere ma a ka gɛlɛn olu ka se k'u ka baara tɔnɔbɔ. Bon men da do dɔɔni an ye livre feerelaw yan a mɛnna dɔɔni an b'a kan an ye kalandenw kɛ an faw bolo mais bi an yɛrɛ ye dɔw da la yɛrɛ mais ka an bɛ gɛlɛya min na kɔnɔ a bɛ san caman bɔ bi parce que livre feere ni école ta yɛrɛ bɔra la an tɛ livre yɛrɛ feere n'an m'a feere fo n'an compter semaine kɔnɔ ou tile kɔnɔ an m'a compter kelen kelen fila fila o ye ni yɛrɛ garisɛgɛ jara ni y'o sɔrɔ a la caman b'a fɔ ko gɛlɛya ko wari t'u bolo ka livre san ka d'u den ma ne yɛrɛ bolo tɛ bi an bɛ yɔrɔ min na bi livre bɛ da sugu dɔ la bi an yɛrɛ fɛ yan a ka nɔgɔn an yɛrɛ mun ye kalan kɛ fɔlɔ yan'an ka se livre feere ma an ye gɛlɛya min sɔrɔ livre ko la ɲinan denmisɛnninw tɛ se ka gɛlɛya sɔrɔ livre la livre prix ka nɔgɔn bi mais denmisɛnninw ka b'u yɛrɛ la ka na livre san a ka gɛlɛn u ma bi dɛ. Tiɲɛ don gɛlɛya bɛ baara in na mais o bɛɛ n'a ta gafe feere yɔrɔ dɔw bɛ yen minnu kɛlen don ka wulikajɔ dɔw sabati yalasa ka se ka baara in nɔgɔya. Lila Rusu min bɛ dibidani na ale y'o gafe feere yɔrɔ dɔw ye. An ka livre bɛ yan nɔ a bɛrɛ t'a jɛ san 20 na an bɛ yan an bɛ livre sugu bɛɛ feere livre la yan nɔ livre sugu bɛɛ k'a daminɛ jardin na ka taa fo minnu bɛ bureau kɔnɔ donc livre bɛɛ bɛ yen âge bɛɛ livre bɛ yen nɔ bɛɛ n'a ka livre suguya don quoi donc bɛɛ b'a bɛrɛmata sɔrɔ livre sɔngɔ bɛɛ bɛ livre la ça dépend livre dɔ bɛ yen nɔ 400 ka taa fo 4000 5000 6000 a bɛɛ bɛ livre la quoi bien vrai que mɔgɔw tɛ livre kalan o tiɲɛ mais anw kɛlen don ka client fidèle dɔw bɛ yen nɔ an kɛlen bɛ k'olu recenser de sorte que ni client livre bɔra dɔrɔn an bɛ taa livre ninnu jira u la quoi donc u bɛ accès sɔrɔ livre la facilement ka livre ninnu san k'a kalan ne kɔni bɛ fɛ bɛɛ kɛ i engagé denmisɛnninw nɔfɛ parce que olu de y'an ka siniɲɛsigi ye n'an ye denmisɛnninw dɛmɛ sisan u ka se ka livre exploiter ka ɲɛ o bɛ kɛ sababu ye ni jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la parce que denmisɛnninw filɛ ni parents ka na ni denmisɛnninw ye librairie la à tout moment a kɛra librairie sugu sugu ye a ye taa n'u ye u ka taa livre ye u ka titre kalan
donc maintenant a bɛ se ka kɛ sababu ye denmisɛnw bɛ livre kanu minɛ quoi. Nasrata ye écoledenya franco arabu la ɲina a bɛ ka defu kɛ ale fɛnɛ ka fɔ la livre kalan jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ. Awɔ, nafa bɛ livre kalan na. I bɛ se ka rédaction traiter, i bɛ se ka kuma français la. Ani bɛ lecture kalan bi i fort français la fɛnɛ ani hakili dayɛlɛ. Fɛn fɛn ni sera ka kalan donc b'a yira ko nafa b'o la donc ni ma se ka fɛn o fɛn kalan o dɔɔni kɛ man di quoi donc n bɛ se ka fɔ yɔrɔ la ka fɔ nafaba de bɛ lecture la parce que n'i y'a ta ka jateminɛ hali kuranɛ a haya fɔlɔfɔlɔ min jiginna kira kan o kɔrɔ de ko i kira ko ka kalan kɛ donc kalan yɛrɛ o ye fɛn bɛɛ base de ye quoi. Mali kɔnɔ sisan wulikajɔw bɛ ka sabati yalasa ka se ka gafe kalan a n'a baarali cari an ka jamana kɔnɔ. Kunnafoni nasira wɛrɛ la k'aw ladɔnniya k'a fɔ sunkalo ko ale kɔni daminɛna faso Mali la ka kɛɲɛ ni araba ye février kalo tile 18 sunkalo ko waati do waati min na alabato caman bi kɛ ale ni ɲumanya wale caman wa o kɛrɛfɛ ko baaraba wɛrɛ bɛ min kɔni bɛ saga wuli kosɛbɛ ni o ye suntigɛfɛnw ye wa ko ale de bɛ kɛ sababu ye ka sɔrɔ ale yiriwa kosɛbɛ suntigɛfɛn ninnu bɛ tali kɛ takula tamaro ka taa bila kangeliba la a n'a tɔw bɛɛ lajɛlen ye Umaru Sisoko ale ye wulikajɔ kɛ a ye minnu sɔrɔ Musa Ɲange ale bɛ o lakali an ye. Sunkalo daminɛ ye tile damadɔ sɔrɔ ni kalo barikama in dabɔra ka alabato caman kɛ ani ɲumanya walew wa fɛn sɔrɔ waati fana don bari sabula jagokɛlaw dɔw ka fɔla nin kalo in ye olu ka jago yiriwa waati ye i n'a fɔ takula ni tamaro a n'a ɲɔgɔnna caman. Ne bare takula feere de sunkalo daminɛ ni alhamdulillah gɛlɛya foyi t'an ka fɔlɔ alhamdulillah sanni bɛ ka kɛ bon sunkalo sanni ka ca ka tɛmɛ don gansanw kan mais vendredi sanni ka teli i komi sunkalo la mɔgɔw b'a kɛ suntigɛ ni fɛnw ye mɔgɔw bɛ saraka ni fɛnw bɔ u mɔgɔw bɛ jɔ takula la ka caya an bɛ farinima feere an bɛ saɲɔma feere. A ka wusa i sigilen i tɛ fɛn na a ka wusa n'o kɔni ye parce que i b'i dahirimɛ sɔrɔ a la wa n'i b'a la fana i tɛ siri mɔgɔ la. Hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛyaw bɛ nin waati la o bɛɛ n'a ta sannikɛlaw bɛ ka na dɔɔni dɔɔni min b'a to jagokɛlaw bɛ wulikajɔ ni cɛsiri la ka maaw kɔnɔ. Parce que u bɛ bɔ yɔrɔ jan de la ka na sanniya u bɛ tɛmɛ tamorotigi caman na donc i m'a ye o de kama an bɛ effort fourni ka a ɲini ka bila u ɲɛ quoi. Tamaro kumaba bɛ yen pɛrɛgali fana bɛ yen dɔw bɛ bɔ Mali la mais kumaba o bɛ bɔ Algérie de. Sunkalo kɔnɔna na a bɛ kɛ da min na sunkalo mana tɛmɛ o da kelen de don foyi tɛ fara kan foyi tɛ bɔ a la. Bon alhamdulillah yani sunkalo cɛ nin kilo ye 300 ye bon sunkalo in fana na an bɛ ka sɔrɔ 300 fɛn ma fara kan fɛn ma bɔ a la wala n nana spécialement tamaro sanni de kama kɛrɛnkɛrɛnnenya tamaro kumaba in nana o de sanni kama donc yani ni sunkalo tɛ ne tun bɛ tamaro dɔ in de san mais sunkalo la suntigɛ la bon nin de ka di n ka denbaya ye. Suntigɛ waati a kanunen don maa caman fɛ k'i suntigɛ ni minfɛn kalamaw ye i n'a fɔ kangalibaw ni a ɲɔgɔnna caman. Bon don dɔw la client bɛ na comme surtout don fɔlɔ na client bɛ na mais tuma dɔw la i b'a sɔrɔ a bɛ senna sumaya quoi. Bon an bɛ ala tanu dɔɔni an bɛ an débrouiller n'a ye dɔɔni kɔni a ka fisa. Non bɛɛ tɛ kelen ye parce que sunkalo waati la i b'a sɔrɔ mɔgɔw mago bɛ ninnu na kosɛbɛ min kɛ olu jama ka ca ni sunkalo tɛ yen quoi. I n'a fɔ aw yɛrɛ y'a faamuya cogo min na sunkalo ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye min nafa ka bon sanni feere kɛbaaw yɔrɔ ka sababu kɛ sanni caman bɛ kɛ ale waati la mun bɛ kɛ sababu ye ka sɔrɔ yiriwa. Halisa an bɛ to sunkaloko hukumu kɔnɔna na k'aw ladɔnniya k'a fɔ sunkalo ale kɔni daminɛna wa maa miliyɔn caman de bɛ mun b'a la ka sun nin waati na sun b'a daminɛ tile wulili la ka taa bila tile bili la a ko o waati kɔnɔna na waati do maa ka ɲi ka taabolo dɔw de ta mun bɛ kɛ sababu ye sun a kɔlɔlɔ tɛ bonya i kan walasa ka se ka faamuyali sɔrɔ nin ko ninnu kan anw ka ɲininikɛlaw olu ni min ye k'a dɔn k'a fɔ dumuni dɔgɔtɔrɔ ni o ye nutritionniste ye olu kumana u ye minnu sɔrɔ an ka jɛ k'an ɲɛmada o fɛ. Sunkalo ye kalo barikama ye silamɛw bolo k'a fara batow kan yɛlɛmaba bɛ don tagabolow la kɛrɛnkɛrɛnnenya la dumuni ta fan fɛ o hukumu kɔnɔ walasa ka nin yɛlɛma in kun farikolo la an ye ɲiningali tɛngu an ka dɔgɔtɔrɔw la walasa ka ɲɛfɔli kɛ fɛn mun ka ɲi farikolo ma ani minnu ma y'a ma sunkalo in kɔnɔ bilasiralikanw dira kɛrɛnkɛrɛnnenya la suguri ani suntigɛ kan walasa dumuni min bɛ k'o kɔnɔna na a kana kɛ sababu ye k'i kɛlɛ. O dumuni ninnu dumuni gɛlɛnmanw tɛ o dumuni don an bɛ dumuni minnu dun don o don i n'a fɔ kini b'o la
i n'a fɔ ku b'o la i n'a fɔ macaroni b'o la donc o n'a ɲɔgɔnnaw buru yɛrɛ b'a la parce que dɔw bɛ buru ni nɔnɔ dun suguri la composition yɛrɛ glucide ni fɛn minnu b'u la o glucide ni o bɛ se k'i dɛmɛ tile kɔnɔ ka i bɛna énergie min dépenser tile kɔnɔ a b'i dɛmɛ k'o énergie ninnu nɔrɔ bila suntigɛ la tamaro bɛ sigi kenkiliba bɛ sigi citronnelle bɛ sigi c'est à dire que jikalama tamaro filɛ nin ye sukaro dɔ b'a la u b'a fɔ ko sucre lent c'est à dire que ale sukaro b'a la mais sukaro in bɛna farikolo la dɔɔni jikalama min bɛ min an bɛ tile bɛɛ kɛ an tɛ dumuni kɛ an tɛ foyi kɛ donc vaisseau minnu bɛ yen joli boli sira ninnu olu bɛ datugu donc n'u simisɛn i bɛ jikalama min o b'a to o joli sira ninnu bɛ dayɛlɛ n'a dayɛlɛla joli bɛ boli normalement. A yirala k'a fɔ ko sun bɛ kɛ sababu ye ka dumunifɛn caman nɛgɛ don mɔgɔ la nka o bɛɛ n'a ta a ka kan i ka dun ni hakili ye. N'an bɛ sukaro dun kuma dɔ la mɔni sukaro bɛ k'o la nɔnɔ sukaro bɛ k'o la n'an bɛ tobi kɔgɔ bɛ k'o la bon c'est trop tulu yɛrɛ dɔw bɛ yen nɔ yɛrɛ n'u ye dumuni kɛ fo ka tulu ni tulu tɛ jigin u tɛgɛ fɛ u t'a dɔn u b'a fɔ ko dumuni ma diya bon o fɛn ninnu il faut éviter sukori la n y'a fɔ n k'an ka ji min suntigɛ la an ka ji min parce que an bɛ dugu min na jamana ka kalan n'i ɲinɛ n'i yɛrɛ kɔ jiko la dɔrɔn ji ntanya ma n'i minɛ o fana y'a bana wɛrɛ ye donc ji ka min mais a kana min ka dama tɛmɛ. Tulumafɛnw ani sugoromafɛnw k'olu dɔgɔya kosɛbɛ min bɛ kɛ sababu ye farikolo a ka se ka kɛnɛya sɔrɔ i n'a fɔ an ka dɔgɔtɔrɔw b'a fɔ an ye cogo min. nin de bɛ taa ni an ye jamana ale kɔkanko kibara hukumu kɔnɔna na Mamadu Jalo ale ye wulikajɔ kɛ a ye minnu sɔrɔ an ka jɛ k'an ɲɛmadaw fɛ. Maragu kiritigilamɔgɔw ye ɲangini bere ta ka ɲɛsi fɛn bɛ tali kɛ lafasalikuru minnu kuntara bɔlɔntanko ale sira kan Senegal jamana kɔkɔrɔma don maa 19 ɲɔgɔn olu kɔni ɲangina kiritigilamɔgɔw fɛ ka sababu kɛ ko mankan dɔ wulila fɛn min ye nin dolantan in ɲɔgɔn da don min kɛra sababu ye ka ɲangata wale ta ka finitigilakaw fo ka taa se tiɲɛniwalew ma ka ɲɛsi terɛn kɔnɔnaw ma okumu kɔnɔ ni maa 19 na Senegal ka ye maa 18 ye maa kelen o ye Faransa ye n'ale yɛrɛ ye Algérie jamanaden ye olu kɔni ɲangina sariya tigilamɔgɔw fɛ ka daminɛ kalo 3 ka se san 1 kaso ma. Ivoire jamana ye lasɛgɛ ka yira k'a fɔ k'a bɛna dɔ bɔ a ka kakao sɔngɔ la o baara ninnu bɛ tali kɛ ka kɛɲɛ ni Ghana jamana olu ye hakilina mun ta fɛn min ye ka se ka gɛlɛya mun bɛ kakao ko la ka se ka o kunbɛn ni o de ye ka dɔ bɔ a sɔngɔ la walasa a bɛ se ka san a sanmɔgɔw fɛ ka caya cogoya min na. Ivoire jamana ministriw ye u kan ka lajɛrɛ kɛ walasa ka se ka hakili jagabɔ kɛ cogo min na Côte d'Ivoire jamana ale bɛ se ka a ka kakao ni k'olu feere diɲɛ fan caman. Donald Trump ale ye tasibila kɛ ka se a kɔkɔrɔdonbaw ma alamisa tɛmɛlen ɲɔgɔnnajɛba dɔ senfɛ n'a bɛ wele ko Conseil de paix o ye faraɲɔgɔnkulu bilalen sen kan Donald Trump ale yɛrɛ fɛ min kɔnɔna la jamana minnu sɔnna ka u sen don o waleya ninnu na a ye tasibila kɛ ka ɲɛsin ma a y'a yira k'a fɔ fɛn bɛ tali kɛ nin kulukofɔlen a sigikun ne walasa ka se ka dɛmɛ don Gaza jamana ma a ka se ka segin ka jɔ kura ye a y'a yira k'a fɔ nin kulukofɔlen a bɛna kɛ fɛɛrɛ ye ka se ka diɲɛ kuluba min bɛ yen n'o ye Nations Unies ye ni k'olu sinaya ka sababu kɛ Donald Trump a ko Nations Unies kɔni olu kɔni tɛ ka se k'u ka baaraw kɛ i n'a fɔ a laɲininen don cogoya min na. Chine jamana ale ye sariya dɔ ta ka fɛn min ye musaka min bɛ sara douane ko la ni ko o bin ka bɔ ani farafina jamana 53 ni ɲɔgɔn cɛ. Ni lase ninnu kɛra Chine jamana ɲɛmaa fɛ Xi Jinping fɛn min ye février kalo tile 14 tɛmɛlen a y'a yira k'a fɔ laɲini min bɛ nin waleya in na o de ye ka se ka fɛn min ye bolodi ɲɔgɔnma ni ko sabati farafin jamanaw ani Chine jamana ni ɲɔgɔn cɛ. An bɔra dɔnniya k'a fɔ nin waleya in kun bɛ tali kɛ jamana 33 la ɲani nin baara ninnu bilali sen kan. Ayiwa an balimaw i n'a fɔ aw yɛrɛ y'a faamuya cogo min na nin de bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la an bi aw fo ka waleɲuman dɔn sani an k'an kɔ don ɲɔgɔn na k'aw hakili lajigi k'a fɔ ko maa kunnafoni dan ale de ye maa ye min kunna sirilen don yaasa k'aw bɔ kunnafonidanya kunnasiri la a y'aw suwalen to Advance TV la wasa b'aw ye kunnafoni ko la min kan bɛ d'aw ye ko Ala k'anw bɛɛ duwakun wɛrɛ.
a cɛ ka ɲi a n'o ka ɲi. I be om nana ni here wa I be om nana ni andu ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn manda an dilu la c'est de la qualité ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn manda an dilu la c'est le numéro 1 sokɔnɔna la a be manamana hali kɛnɛmana la a be manamana kɛ u ka siman kɔ c'est recommandé u ka siman kɔ c'est de la qualité an di baara telima cɛ ɲuman sɔngɔ dama tɛmɛ diya an di baara telima wa da ka di trop. Sojo la la fiera, pentirike la la fiera. Ibe om nana ni here, mali ho severa. Andu intérieur, andu extérieur. Songo dama teme diago, ani siman kol. Abara no kanyine, abe jateli ala. Abika so nuguya, songo dama teme dia. Bara no kanyi, ibi om bara no kanyi. Sogo no tani kene mata abara no